Lafiya ka san 2024 programme e maa min be yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,000 ani 500,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen-kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Kunnafoni daminɛ na an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka kunnafoni soba ni ale bɛ wele ko Aki ale yɛrɛ kɔni ni kunnafoni so wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ maison de la presse o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na alamisa don février kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko colonel Asimi Goita kɔni bɔla ka discours dɔ kɛ discours min ni a yɛrɛ kɔni ni lajɛli o yɛrɛ kɔni caman kɛ kunnafoniya so olu yɛrɛ kɔni kan ani fɛn min yɛrɛ ye jamana basigili ko ye ɲɔgɔn dalajɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka marabolo maa caman kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni an ka premier ministre ye ni ale bɛ wele ko docteur Choguel Kokala Mayiga ale ni a ka marabolo maa caman. Kulukoro ni ale an ka ba Maliba ale region filanan ye ani Bamako marabolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamanadenw olu yɛrɛ kɔni kamana galen don kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kurantigɛ o yɛrɛ kɔni daminɛna a bɛ wagati damadɔ bɔ fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni marabolo maa ninnu olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ in ko dɔ o yɛrɛ kɔni tɛ ka bɔ a la ko olu yɛrɛ kɔni jateminɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ko diɲɛ don o don ko dɔ de kɔni bɛ ka fara kurantigɛ ninnu yɛrɛ kɔni kan ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma kosɛbɛ ka sabu kɛ maa minnu olu ka baara bɛnnen don kuran ko o yɛrɛ kɔni baarali ma olu ka baara olu yɛrɛ kɔni jɔlen don sira la fɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ k'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka baara wɛrɛw ko olu de ɲɛɲini ka sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni mako salen don kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma ko u yɛrɛ kɔni bɛ delili kɛ walasa fɛɛrɛ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ kurantigɛ in na cogoya min na yanni sunkalo o yɛrɛ kɔni cɛ ka sabu kɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛ kuranna ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka to olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u dahirimɛ olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ani u ka sokɔnɔ musakaw ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele ko u yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma kosɛbɛ. Kalanko o yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni y'a tile fila ye ni a yirala k'a fɔ an ka sanfɛ kalanso o yɛrɛ kɔni na kɛlɛ dɔ ni o yɛrɛ kɔni wulila kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa kelen ni o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ni sanfɛ kalanso o yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bila ka na k'a jira k'a fɔ ekɔlidenw ka jɛkulu min ni ale bɛ yen nɔ ko AM ko o yɛrɛ kɔni baaraw ko dankari bɛna k'o la nin wagati damadɔ in na o hukumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni denmansaw olu yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ka sabu kɛ olu y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ denw ko olu bila ka na walasa u bɛna kalan o yɛrɛ kɔni cɛɲumanin kɛ cogoya min na ko mɛ ko u tilala ka ye tuguni denmisɛnnin ninnu olu yɛrɛ kɔni tɛ ka na kalan o yɛrɛ kɔni kama ko u yɛrɛ kɔni bɛna k'a kɛ fɛn ko olu yɛrɛ kɔni bɛna ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔni nakun kɔ kalanso olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko k'a kɛ kɛlɛ o yɛrɛ kɔni dɔrɔn denmansaw olu yɛrɛ kɔni kamana gannen kosɛbɛ u ye wele o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin kɛlɛkɛlɛba in ye dansigi bɛ se ka kɛ o yɛrɛ kɔni na cogoya min na. Sijo Tamani ni ale yɛrɛ ni fondation Hirondelle bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ale yɛrɛ kɔni ye an ka kunnafoniya soba ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ni kalandege dɔw olu yɛrɛ kɔni daminɛ kɔni ni a daminɛna février kalo tile 15 kɔnɔna na san 2024 kalandege in olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye fɛn min ye arajo la baara o yɛrɛ kɔni cɛɲumanin ye arajo baara o bɛ kɛ cogoya minnu na ka kalanden dɔw ko olu yɛrɛ kɔni dege o la kalanden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dege université catholique de l'Afrique de l'Ouest kɔnɔna
kɔnɔna na ni ale bɛ wele ko IGAO kalandege ninnu olu yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ kɔni ye a kuncɛ kunun alamisa don février kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na ni maa ko fɔta ninnu olu y'a yira k'a fɔ ko kalan olu yɛrɛ kɔni bɛ kalandenw dege o la ka tila tuguni ka papiye ta k'a di u ma papiye minnu ni u yɛrɛ kɔni b'u sɛbɛntiya kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ni kalanden ninnu yɛrɛ kɔni kalan u dɔnniya sɔrɔ cogoya min na. min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mago bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a to suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da. Bi jumadon marisi kalo tile fɔlɔ san 2023 o yɛrɛ ye don sugantinen don min ni ale yɛrɛ kɔni bonyanen don kosɛbɛ a yirala k'a fɔ nin don in o yɛrɛ kɔni talen don k'o di an ka fanga tigilamɔgɔ minnu ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen don tasuma fagama ani an bɛ olu wele lazarakan na ko protection civile o yɛrɛ kɔni don kɔfɔta a yɛrɛ kɔni bonyanen don an ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na foli belebeleba an b'o ta k'o di an ka protection civile ma u ka wulikajɔ la. Festival tɛnɛmu a yirala k'a fɔ ɲinɛ bɛna kɛ ale ta ko fɔlɔ ye ni o yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ sibiridon marisi kalo tile 2 san 2024 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Bamako Sudan ɲare palais de la culture o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 9 waati o y'a yira k'a fɔ nin don kɔfɔta in yɛrɛ kɔni na u yɛrɛ kɔni bɛna baara caman kɛ ɲɔgɔn dalajɛw ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye jabila ye ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko sufɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛna soirée belebeleba labɛn min yɛrɛ kɔni ni o bɛna kɛ an ka laadalafɛnw olu yɛrɛ kɔni kun kan. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔnya fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka ale dugudon olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ wa olu yɛrɛ kɔni kamana fɛnɛ gannen don u b'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ in na fɛn min ye balofɛn dɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni si la bɛ ka tunu kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ma o bɔ foyi la k'a sabu kɛ embargo min ni o yɛrɛ kɔni wulilen don ni frontière u datugulen don ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to balofɛn caman o yɛrɛ kɔni si la bɛ ka tunu u ka marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛlen don kamanagan koba ye ni u yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka fanga tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ walasa baloko dɛsɛ u kana don u ka marabolo kɔnɔna na. An bɛ taa Mɔkutui marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka quartier min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Medina Kura a yirala k'a fɔ février kalo tile 28 san 2024 kɔnɔna na ko sifinaka denmisɛnnin dɔ ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 22 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko o yɛrɛ kɔni su ko o yɛrɛ kɔni yela kɔlɔn dɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kunnafoniya min ni o yɛrɛ kɔni bɔla sifinaka ye ale yɛrɛ kɔni somɔgɔw yɔrɔ la olu y'a yira k'a fɔ kabi karidenw février kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na ko sifinaka denmisɛnnin ko o yɛrɛ kɔni ɲamatununa ko Mɔkutui ale yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka gendarmerie mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni nɔ bɛ nin ko in na olu yɛrɛ kɔni ka se ka ye u b'a yira k'a fɔ maa 2 ɲɔgɔn kɔ ko sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen don olu la maa min ni a bɔnɛna ani na an bɛ Ala deli bada nɛɛma Ala k'a di ani Ala silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa an ka kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sɛnɛgalikaw olu fɛ yen nɔ nin wagati damadɔ in na a yirala k'a fɔ mankan misɛnnin o yɛrɛ kɔni kuncɛla kosɛbɛ Sɛnɛgali marabolo kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ka gouvernement o bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ juin kalo tile 2 nata san 2024 kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛna wulikajɔ kɛ walasa u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni bɛ se ka lasigi sen kan cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na a y'a sɔgɔlen to an na toujours Mali kunnafoni jabaranin kan a kana ɲinɛ ka like ka partager ka abonner aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.